ko Mali ale jamana kɔnɔna yan ni maa min ye nin ko in jateminɛ fala ye Algérie kɔlɔsilikɛlaw a sɔgɔbɛkɛlaw n'a kunnafonidilaw ka fara Mali yɛrɛ taw ka bɛɛ lajɛlen y'i ka bigi ta bɛɛ y'i ka ɲinini kɛ i ka fan fɛ mun nana ye a yirala k'a fɔ ko Mali ni Algérie ko min ye ko in kɛlen fala ye Algérie maakɔrɔw bɛ yen Algérie danbetigiw bɛ yen ko u y'a ɲini Algérikaw fɛ a bana ta a y'aw tɔ to ko ye a ye ko in faamu a kana ta ni dusu ye Mali ni Algérie kabila ko de don du ko don anw denw bɛ yan cogo min u fana denw ma an fɛ yen ten furu kɛra sigiɲɔgɔnyaw kɛra balimayaw ni sinjiya siraw bɛɛ lajɛlen bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko kelen fana o de fana tun bɛ fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ani Algérie cɛ a kana sɔn k'a sama k'an da yen dɛ n'u y'a magaya a y'a magaya u bolo n'u yɛrɛ kɛ maa ye a y'aw yɛrɛ kɛ maa ye u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko aw fana bɛ yen falaw nana to de la sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in kɔni nana kɛ kuma de ye aw yɛrɛ ka kuma nanzarakan na ko min ye guerre froide o tɛ sa tuma o tuma an bɛ bɔ ka ɲɔgɔn dasi kɛnɛ kan maa si ta tɛ to maa si fɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta sara k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a nana to la sa min ye Irisilakaw ye olu y'a jateminɛ k'a fɔ olu bɛ baara min na Mali kɔnɔ Algérie yɛrɛ kunnafonidilaw yɛrɛ y'o sinsin yɔrɔ min kan o y'o ye ko min ye Irisilakaw ye olu k'olu tɛna se ka to tancogo la farafinna olu ka se a ka sɔrɔ ka sinsin ka se ka dɔ fara a kan fo ni jamanaba fila ye olu bɛna u fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ baara la fila bɛɛ kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛ olu ka sɔrɔdasi dɔw bɛ Algérikaw fɛ yen olu bɛ baara la yen minnu bɛ fan dɔ in fana fɛ Mali la olu fana bɛ baara la Irisi kɔni y'a yira sa Algérie la don nataw la olu bɛna Bamajɔlen ni wawale kɛlɛli don sɛbɛ la han a bɛ bɔ tulonkɛ la pewu u b'a ɲini Algérie fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan u kana na tu ɲɔgɔn na o baara senfɛ Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko u ko o sigi sen kan Algérie ko Irisi bɛ ka nin bɛɛ kɛ ko Mali kɔnɔna na k'u bɛ nin wulikajɔ kɛ k'u bɛ tila k'u bolo jigin ko min ye jamana in yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma caman politiki kow tɛ basigi k'o de y'olu siran nka kɛlɛ minnu kɛra kɔsa in na o ye Algérie ja jɔ ka Algérie hakili sigi Irisi yɛrɛ y'a yira Algérie la k'a fɔ aw bɛ ka ba fɛn o fɛn ma dɛ a ye bɔ o kɔnɔ bani aw ka ninnu ɲini k'u faamu u bɛ min nɔfɛ bi aw yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ aw y'a bɛɛ lajɛlen ye u ma bɔ u nɔ na wa u bɛ k'u cɛsiri o la sa kɔsa in na fala ye bɛɛ lajɛlen ye Sergei Lavrov ye Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri ko in na fala ye AES kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabu kabini kuma jan min ye Nizɛri ye ale kɔni bɛ taa Algérikaw fɛ yen u bolo dira ɲɔgɔn ma waati dɔw la f'a ganna an ka jamanadenw na yan kosɛbɛ nka baara fanba tun ye ninnu jamana fila bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min Sergei Lavrov nalen u ye da suwa jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw da la AES taw ni ale yɛrɛ a ye kuma bɔ k'a bin koyi a ko an tun bɛ wulikajɔ min na an tun bɛ cɛsiri min na a kɛra tare ye wa bi na min ye Algérie ye wa a sɔnna an da ma koyi a ko n'o y'a sɔrɔ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ɲinini don kɛlɛkɛcɛw ka ko la ale na wulikajɔ kɛ Mali a na se k'a ka baaraw kɛ min ye lasigidenw ye olu na sigi ko kun fɔlɔ la fɔlɔ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ u ka ji ɲɛma jɔ o dun kɛra bi min yɛrɛ kɛra wasa ye ko in na kosɛbɛ o ye k'a yira k'a fɔ Algérie yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye fala ye ANEFIS kɛlɛ ye o yira Kidal minɛli ye o yira wulikajɔ minnu bɛ senna min wolomasiri tabaw bolo o fana ye o yira Algérie y'a yira sa k'a fɔ a ka ɲi ale yɛrɛ sen ka don ko in na sabula jɛkulu b'a bolo baarakɛyɔrɔw b'ale yɛrɛ bolo olu bɛ se ka na baara kɛ Mali kɔnɔ k'u fana ka tɔnɔw ɲini u na jɛ sa ka min ye dancɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a lakana baaraw kɛ min ye Irisilakaw ye olu ni Nizɛrikaw olu na kɛ nin ko in la kɔlɔsibaa ye yaasa jamana fila bɛ se cogo min na k'u bolo to ɲɔgɔn bolo ka se ka ɲɔgɔn faamu k'a daminɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula sigana fɛn fɛn tun bɛ Algérie la Mali ye nɔgɔ bɔ o bɛɛ la pewu k'i jɔ a jɔyɔrɔ fɛn o fɛn fɔra Mali y'a ta bɛɛ lajɛlen kɛ ka se fo a dan na bi min ye wolomasiri tabaw ye o se u bɛ k'o yira don o don Bamanciya jɛkulu ni Bamanciya jɛkulu kɔkɔrɔdonbaw fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ Algérie masurunan na fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ Kidal marufula la ka taa se Menaka ma min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'u kɛlɛfari yɛrɛ da bi na ni maa nana bi u kan i ta fila ni cɛtigɛ sabula u bɛ se ka nɔnfɔn bɔ fo Mali ni Algérie dancɛ la ka taa kɛlɛw kɛ k'a sɔrɔ u ma min ye degun sɔrɔ a ko la wa min y'a ko la fanba fana ye fala ye i ɲɛ b'a la e ma taa Gawo fɔlɔ dɛ i taara ye mobili min bɛ bɔ Algérie ka na Gawo i b'o da dɔn kɔni balo min bɛ bɔ Algérie ka na i b'o da dɔn kɔni taji i b'o dɔn kɔni donc o ko ninnu bɛɛ de daminɛlen filɛ nin ye tuguni o bɛ yen sɔrɔ de yakubaya
a bɛ baloko nɔgɔya wa min ye duguw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye kabila cogo ye olu fana ka taa ni ka segu bɛ nɔgɔya fala ye Algérie ye fɛn o fɛn jɔrɔna minɛ u yɛrɛ ka kunnafonidilaw ko bi bi in na ko jɔn ko Ala k'u ka juru ti Mali fɛ han kabi lawale Mali a ɲɛmaaw mana min fɔ u b'o kɛ u ye misali ta mun ye Musa Tarawele kan ale kɔni de ye jamanakuntigi min suranna Algérie bɛɛ sabula ale tun bɛ t'i ka congé yɛrɛ caman kɛ Algérikaw fɛ yen a ka furakɛliw tun bɛ kɛ Algérikaw fɛ yen hali waati min na a ka fanga binna a ɲinina Algérie de fɛ ko ka a mara a ko ayi a tɛ fɔ ale ma jamanakuntigi kɔrɔ a tora Mali la yan bi wolomasiri tabaw fala ye u ka dagatigi ko sa ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye a bɛ senna kununko kalo tile 21 min ye armée ye ale wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jene marabolo la dugu bɛ ko Kwakuru camion dɔ kun falen do tew maramafɛnw ale ni mugujugu la mototigiw tun bɛ ka dɛndɛn n'o ye Bamaɲɔgɔnle kɛbaaw ye kirikara waati ta kɛra sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Jnim ni FLA maaw do u ka camion ye u y'o filenkolon ci k'o da kolon ci maa 5 k'olu fa wulikajɔ in senfɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu bɛ k'u wasa don u tɔ la Kwakuru marabolo kɔnɔna na chef d'état-major y'a jira sa k'a fɔ ko baara kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka mɔmɔli kɛ Kwakurukaw bɛ se ka lafiya cogo min na bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na ka kɛ ni bɛnkan minnu bɛ ka sɔrɔ bi an n'an lamini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ale ka laɲini ye min ye basigi ni lafiya ka don min ye jamana minnu bɛ ni olu kan ka lamini an n'olu ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma wa min ye nin ko in kɛrɛfɛ fala ye Mauritanie fana bɛ ka na han Senegal ye bɛnkan ta ka ban ko ani Mali ka se k'a ka dancɛw lakana baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna na sinsin ni laɲiniba kelen in o de kɔnɔna na sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la an bɛ taa cour d'appel la fala ye min ye cour d'appel la ale ka chambre criminelle o hukumu kɔnɔna na sa kiiri min bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ SC directeur kɔrɔ la n'o ye colonel major Kasum Goyita n'a tɔw ye baabu daminɛna kununko tuguni fala ye min ye baara in ye i b'a dɔn k'a fɔ a daminɛna kabini juillet kalo tile 14 kiiri in bɛ sen na min ye kununko ta ye sa yirala k'a fɔ min ye maa jalakilenw ye olu lamɛnni labanw olu tora sen na cour d'appel a ye min ye seere n'o ye seere jɔnjɔn ye Sumala Bagayogo a y'o fana lamɛn maa minnu bɛ yen n'olu kuma sɔn Sumala ka daluyaw ma kuma tilara ka d'u ma tuguni o nɔgɔnni fana fɛ sa min ye jamana yɛrɛ ka maa min bɛ yen n'o b'a jɔyɔrɔ fa a ka hakɛw ko hukumu kɔnɔna na n'o ye comptable de l'État ye a fari fisayara fala ye ale nana ale fana y'a ka laseli kɛ ale ni procureur n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye Bada Kɔkɛ Badlabugu Kɔkɛ Kulubali fala ye min ye ni maa fila ka kuma kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔkɛ Kulubali
ale y'a laɲini sa k'a fɔ ko min ye ale ka ŋaniya la a kɛlen ka lamɛnni bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko ale sago ye min ye o ye ka san 20 kaso datugulen k'o di adjoint chef Ablaye Balo ma, Sandi Ahmed Saloum ma, Isa Samakɛ n'u b'a wele ko Jos ale ni professeur Kalilu ka taa fara Kasum yɛrɛ kan min ye kɔkɛ ka laseli la sa a ko min ye san 20 kaso datugulen n'o dira olu ma. Maa min bɛ sa n'o o ye commissaire de police Musafa Jakite ye ko ale kɔni bɛ se ka sen bɔ nin ko in na ko sabula daluya foyi jɔnjɔn foyi ma se ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'a sen yera waleya in na a yirala dɔrɔn k'a fɔ ko a terikɛ de kɔni tun ye Sandi Ahmed Saloum ye k'o tɛ se k'a to a ka nɔ minɛ. Contentieux de l'État sa ale ko min ye jamana kɔni ye ni o ye contentieux de l'État n'o ye Mahamadu Timbo Keita ye ale ko jamana kɔni bɛ min ɲini u fɛ fali k'a ta ka taa n'a ye maa fɛ yen ka fɛn wɛrɛw fara k'a majamu k'a sigi kɛnɛw ka kɛnɛ minnu na denmisɛnninlakaw ni maa bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen u b'a fɔ min fana ma n'o b'a manja kosɛbɛ n'o ye tamabɛli ye ka taa se a aramu tɔw bɛɛ lajɛlen ma fala ye ko a feereli n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔna an ka jamana kɔnɔ Mamudu Kasoge ko la sa ko ɲangini minnu kɔni labɛnnen n'o ko kɔnɔna na o bɛ tali kɛ an ka sariyakisɛ minnu sigira sen kan ani minisiriw yɛrɛ jɛra ka sariya minnu ta yaasa ka se ka nin ko in kɔn ka se dan na a ka sɛbɛn min cira procureur ma magistrat ma min ye kiiri ɲɛbila baarakɛlaw ma n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye k'a b'a ɲini u fɛ nin sariya in u k'a labato fo a dan sabula min ye jamana in kɔnɔna bi sisa a ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ wa min ye nin conseil in wagati yɛrɛ la fala ye o ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye o la sa k'u kana hinɛ maa si la drogue bɛ ɲangini kɛ cogo min ni o yeri bolo k'u ko ɲangini kelen ta ka ɲɛsin maa ma bɛ ni i yera sisa ko la Mamudu Kasoge kunungo a ye nin ci procureur bɛɛ ma tribunal ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma min ye maa minnu bɛ n'olu ye enquête tigiw ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw polisisow kɔnɔna ni brigadiw ni gendarmerie kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni nin circulaire in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka lafiya hukumu kɔnɔna na. Mali ni Maroc olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma belebeleba o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ nka yan'o cɛ sa ɲɛbila baara daminɛna kunungo ministère des affaires étrangères n'o ye Mali ni jamana cɛ siranabɔ ministre so ye baara ninnu sa ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye Musafa Traoré ye ale ye ministre ka secrétaire général ye maa kofɔlen sa a ye dunanw bɛɛ lajɛlen bisimila maa mafalen minnu kan ka tile fila baara kɛ ka sɛbɛn labɛn ka bila ministrew ɲɛ a y'u bɛɛ lajɛlen fo a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ni Maroc ye bi tɛgɛdi ɲɔgɔnma tɛ koyi tɛgɛdi ɲɔgɔnma in a mɛnna senna kosɛbɛ o la sa maa mafalen minnu sigilen filɛ nin ye k'a ɲini n'o fɛ sa tile fila in kɔnɔna na sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye ministrew ye bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye min bɛ jamana fila in nafa k'u ka o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a kɛ sɛbɛn jɔnjɔn ye a y'a yira fana k'a fɔ ko Mali ni Maroc bolodi ɲɔgɔnma in a na taa taabolo kura wɛrɛw fɛ taabolo kura minnu laɲinina jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa fɛ min ye maa mafalenw ye sa ko olu kɔni kan ka fɛsɛfɛsɛli kɛ yaasa ka se ka kimɛli fana kɛ baara minnu kɛra ka tɛmɛ ka se ka jida kuraw sɛnɛ kan ka se ka olu fana don sɛbɛn in ale kɔnɔna na yanni ministre ka ɲɔgɔn ye Marocains fan fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baaraw yɛrɛ bɛna tali kɛ min na o ye sɔrɔko ta nasira ye jagoko ta nasira sɛnɛ kalan ka taa se min ye sojɔw ma kalanso ni sanayɛlɛ kalanso ko ka taa se bolimafɛnko ni kuranko ni dugujukɔrɔ nafako ale ni seko ni dɔnko ni yɔrɔ sawulenw lajɛli ka taa fara sifiw ni farikolo ɲɛnajɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ni bɔlɔlɔsiraw b'a kɔnɔ Musafa Traoré a ko k'a b'a dɔn k'a fɔ ko Maroc kɔni ma ninnu suganda a kunfɛ sabula o ni Mali de jɛra nin bɛɛ lajɛlen kan ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ baara kɛra dɔw la ka ban olu na kimɛ k'a lajɛ u bɛ se ka wolo min na don nataw kɔnɔna na k'o kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ministre bɛ se ka ɲɔgɔn ye o la cogo min na min ye Marocains fan fɛ sa maa min tun bɛ yen n'o y'u ka ɲɛmaa ye o ye Mohamed El Alaoui ye Mohamed El Alaoui ale fana y'u ka farafinna ale ni u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre de don ani Marocains minnu bɛ kɔ kan olu ka ministre o de ye ale ye o ka secrétaire o ka ɲɛmaa de ye ale ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ni Maroc kɔni ye olu nakun ye min ye k'o dɔnnen don bɛɛ lajɛlen b'o kalama bolo ni ɲɔgɔnma in kan ka sinsin ko hali n'o y'a sɔrɔ kabini san 2000 san fala ye 2000 nin jɛrɛ in ma kɛ ko nka ko ma bali baarabaw ka sigi sen kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye avril kalo tile 10 ye u tun ye lajɛ dɔ kɛ ka laɲini dɔw kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnw fana u k'a lajɛ ka don o fana kɔnɔna na k'o lajɛ majɛ minnu bɛ o la olu bɛ se ka latilen cogo min a ko fana ko min ye Maroc jamana yɛrɛ ye kabini juin kalo san 2000 san olu de kɔni bɛ o ni Mali ka sigi ta ɲɛŋɛ k'a ta ɲɔgɔn da
nin ka ɲi nin man ɲi nin bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ olu ka nin bila nin se b'u ye nin se t'u ye Mali bɛ se ka nin d'aw ma Mali tɛ se ka nin d'aw ma k'o bɛɛ lajɛlen fɔ ko zen k'a b'a ɲini maa ma falenw fɛ u ka sɛbɛn dilan sɛbɛn min na fɛsɛfɛsɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen da ɲɛnamaya yaasa minisiriw olu ka baara mana daminɛ sinikɛnɛ u ka se ka fɛn sɔrɔ fɛn bɛ se ka yira jamana ɲɛmaaw la min bɛ se ka lawaleya joona jamana fila in bɛɛ lajɛlen olu kanu na fala ye an ka togodaw n'an ka marabolo kibaruyaw an b'o daminɛ ni Usubi Janɲakaw fɛ ye Usubi dugu kɔnɔna na sa ko sanji kɔni sɛbɛkɔrɔ nana tile fila in na maa minnu tun y'u kɔ don u ka foro la bɛɛ lajɛlen segira ka na milimɛtiri 100 o ɲɔgɔnko sɔrɔla sanji la dɔgɔkun tɛmɛnen min ye forolataalaw bɛɛ lajɛlen nana nka sanji a ye tiɲɛni kɛ fana dugu min bɛ yen n'o ye Jalankaw fɛ ye a ye tiɲɛni kɛ olu fɛ pɔn kelen o yɛrɛ wurukutura ko senfɛ dugudenw u ye welewelemada bila jamana ɲɛmaaw ma u se ka u magɛ cogo min na Kayikaw fɛ boloci kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sen kan boloci min bɛ tali kɛ wulukinda o boloci do fala ye sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na wulukinda ale fana ka jugu kosɛbɛ walasa Kayikaw kɔni ye nin sigi sen kan min ye maanifinw ye wulu yi kinsaw ni bolo cira na o y'o bannen ye a tɛna na se ka fɛn wɛrɛ k'i la tuguni o la ɲini no dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa bɛɛ ka bɔ ka taa nin boloci ale kɛnɛ kan sika Kulukorokaw fɛ yen pionnew olu ka ɲɛmaayaso a kurakurayara k'a dɔ Mayiga u ye ale ta k'a kɛ ɲɛmaa ye san 4 baara bɛ a bolo min ye Kulukoro pionnew bɛɛ lajɛlen ye u ye ale de sugandi ntɛnɛn tɛmɛnen maa kofɔlen a bɛ ko in dɔn kosɛbɛ sabula a y'a yira sa k'a fɔ ko a ye baara k'a kɔnɔ min ye jɛkulu ye sa maa 11 de b'a kɔnɔ san 4 dilen n'u ma u ka se ka baara kɛ welewelemada kɛra sa bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na pionnerlakaw olu ka gun kan Kulukoro marabolo kɔnɔna na tɔn bɛɛ lajɛlen tun b'a la sa olu bɛɛ lajɛlen bolofaraw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kulukoro ka se ka nin baara in kɛ Gunamukaw ka lycée min ye ɲinan baki maa fɔlɔ de an ma fala ye k'u b'a fɛ ko u ka lycée ɲɛda kura ka d'a ma dɛ lycée yɛrɛ ɲɛmaa ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ la bi ko baara caman kan ka sigi sen kan proviseur n'o ye Amadu Mahamani ye a ko sa k'olu b'a fɛ bi maaw ka ta n'o ye kalikaramɔgɔw ye ka di olu ma u ka lycée k'a kurakuraya yanni kalanta cɛ minɛnw k'o d'u ma n'o ye kalankɛminɛnw ye ale ni min ye bɔlɔlɔsira minɛnw ye k'olu fana d'u ma préfet n'ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Gudam préfet Amadu Umar Kida ale yɛrɛ ye welewelemada kɛ koyi ko yaasa min ye kapu fana k'o fana kan ka dilan ka ɲɛ k'o baaraw fana sigi sen kan koko kan ka kɛ o la ka se k'o dilan yaasa dugu kɔnɔna na sa ɲɛjɔyɔrɔba bɛ se ka kɛ kapu fana ye cogo min na k'u bɛ o laɲini kɛ jamanadenw fɛ Motikaw fɛ yen fala ye sogo sɔngɔ ni sɔngɔ yɛlɛla Moti kɔnɔ anw kɔni sara o Moti sogo da ka yɛlɛ fala ye ko dɔgɔkun tɛmɛnen Motikaw fɛ yen sogo kilo koloma o tun ye 700 ye bu o tun ye 800 ye bibi na u nana mun na kɔlɔsi 100 farala bɛɛ ka fala ye min ye 900 ale ni 800 o de do koloma ale ye 800 ye bu ye 900 ye busew ko k'olu ka ko in gɛlɛya ti dɔwɛrɛ fala ye basigibaliya bɛ Moti n'a marabolo la ani bagan yɛrɛ ti ye Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna jɔlen a sen kan tuguni ko de y'a to ko olu fana ye dɔ fara a sɔngɔ kan sabula u bɛ taa ɲini yɔrɔ jan Jamu préfet n'o ye Mamadu Kulubali ye ale ye jɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Jamukaw ye waleya minnu sigira sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakana ko ta nasira fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa man ka se u ka marabolo la ni sɔrɔdasiw ka baaraw bɛna bonya ye kosɛbɛ la a y'o fana f'u ye ka taa fara moto kow olu bɛɛ lajɛlen kan min ye préfet ye a y'a ɲini dugujugu ni kabilajugu ni maa nana kɛnɛ in kan u ka kɔmasegi fana kɛ u ka dugudenw ye yaasa ɲɔgɔn ɲɛ min kɛlen filɛ nin ye a ka se ka nɔbɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na fɛɛrɛ fana bɛna sigi sen kan sa min ye u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ye n'o ye SESCOM ye ka se ka o fana lajɛ u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ vaccination ko fana ta nasira fɛ u y'u da don la préfet y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ɲini maire fɛ ale ni ASACO mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye joona yaasa min ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na sa maaw bɛ se ka sɔrɔ maaw bɛ se ka ta cogo min na i n'a fɔ baara bɛ se ka k'a kɔnɔna na cogo min na ka ɲɛ ko a bɛ o ɲini u fɛ kununko n'o tun ye kalo tile 21 ye min ye Joyilakaw fɛ ye citerne Pipɔgɔden a taara ye taji a kɔni bɛ ka taa Joyila kɔnɔna to a bɛ ka taa ten DGCC maa minnu bɛ yen sa olu ko dugudenw kɔni nisɔndiyalen don nin ko in na kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ Joyila ye dɔ sɔrɔ Segu fana taji kura taara ye tuguni n'o o ye citerne ye ka kɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ sa yirala k'a fɔ ko Kucalakaw fana fɛ yen min ye taji kɔni a bɛ ka doni ka taa marabolo kɔnɔna cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka k'a la cogo min na Wolomasiri Tabara ka wulikajɔ ni cɛsiri DGCC ani douane bolofaraw ko olu de bɛ o baara la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na fala ye
nin bɛ dan sigi an ka jamana ni kɔnɔna ni togoda kibaruyaw la sɔɔni san bɛna na seko ni dɔnko kɛnɛ kan. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. bataki dɔ kɔnɔna na min sera an ma min ye jɛkulu min sigilen don danbe lakɔlɔsili kama an ka jamana kɔnɔ n'o ye danbe lakɔlɔsibaw ka jɛkulu ye n'ale sigira sen kan minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko ko nin waati laban in na a ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn caman bɛ ka fɔ ka kɛ n'an ka danbe n'an ka maaya n'an ka taabolow bɛɛ lajɛlen ye ko maaw k'u hakili to u ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la min ye mali kɔnɔna na bi bɔlɔlɔ sira sanfɛla la fɛn caman bɛ u bɛ ka fɔ ka kɛ ni tariku ni jamana yɛrɛ fɛncogow ye u k'a dɔn k'a fɔ ko n'u mago bɛ maaw la maa min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ye o bɛ olu bolo bi yaasa bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sinsin cogo min na wa k'u b'a ɲini bɔlɔlɔ ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ ani kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u janto fɔtaw ni kɛtaw la walasa ka maliden bɛɛ lajɛlen fana wele u k'a dɔn k'a fɔ bi tariku n'an ka tabiyaw n'an ka dɔfɛw u fɔcogo n'u kɛcogow bɛɛ lajɛlen donnen no bɛrɛla bi an ka jamana kɔnɔ ni maa min mago bɛ maa ma falen na i bɛ se ka wele bila u ma u bɛna ɲɛfɔli k'i ye o ka fisa ka maaw ta minnu bɛna kuma fɔ ko nka ko nin kɔfɛ k'olu kɔni bɛna kangarida de kɛ yaasa sariya fana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ nin waleya ninnu ɲɔgɔnna ta k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na seko ni dɔnko bankun kan hali bi ja dɔ ale bɔli kɛra nin dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na sa n'o ye ngolo jara ye ngolo jara o ye ja ye ja min bɛ tali kɛ segu ale tariku la min ye famaku ye ale de kɛlen don k'i bolo don o ko in kɔrɔ ja in kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko segu laada la min ye segu masakɛw ye u caman ka tariku kɔni bɔlen don min ye fan caman ye bi ka ɲinini kɛ a kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a sigi sen kan o de kɛra min ye palais la culture kɔnɔna na ka se ka ja in jira bɛɛ lajɛlen na CNSM ɲɛmaaba n'o ye Sidi Lamini Bagayogo ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye maa minnu ye musaka don ja in na a y'olu fo k'u waleɲuman dɔn ja in kɔni ye miniti 75 ye a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa fɛnw ka fɛn minnu bɛ yen bi n'olu ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ka taa se bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ ma an ka jamana kɔnɔ min ye tariku fana o fana caman fɛnsɛnnen don a kɔnɔ ka taa se an ka jamana yɛrɛ a taabolow ma min ye nin ja in ye sa ko a kɔni kɛra fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min fana don n'a bɛ se ka lafaamuyali kɛ ka se ka yira ko ɲininikɛlaw bɛ se ka ɲinini kɛ cogo min na fasoden ɲumanya bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ o de bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ fala ye segu tariku la n'i ye mɔgɔw ɲininka u bɛ bitɔnsiw fɔ u bɛ ngolosiw fɔ u bɛ talilakaw fɔ fala ye segu yɛrɛ fanga tun bɛ sigiyɔrɔ min o ye sekɔrɔ de ye nka masakɛw nana ba sekɔrɔ la kun min na i b'a dɔn tuma o tuma n'i sigira sekɔrɔ u bɛ coup d'état de k'i la wa mɔgɔw tɛ min kalama segu tariku la fala ye miyanka ye segu mara fila ye segu mara siya bɛ segu mara segukaw tun ko n'i bɛ se dɔrɔn a ta i ka baara kɛ Ngɔyin Tɔmasa ale ye segu fanga a y'a kɛ nka miyanka don Ngɔyin filɛ nin ye bila mara la Somaso ka don ale ye mara kɛ nka ale nana lajɛ de sa tɔnjɔnkuntugu de kun don ko fɔ ale ka segu fanga yɛrɛ de ta ka bɔ segu ko ka taa n'a ye segukaw de ma sɔn o ma o la sa pelengana kanuba ɲuman bɛɛ b'a dɔn o la n'o tɛ a tɔgɔ ye Yɔrɔbari fila don o de ye ale fana bɔ fanga la k'i sigi nka ale fana taara ni fanga ye pelengana n'i tora sekɔrɔ u b'i janfa kɛnɛ in kan yan an bɛ Yamusa Kulubali fo ekɔli karamɔgɔ don ɲininikɛla don bi a bɛ ka segu tariku fɔ maaw ka se k'a faamuya ɲinini minnu n'a ye olu kɛ fala ye daliya minnu b'a bolo a bɛ k'olu fɔ yaasa mɔgɔw ka se k'a faamuya wa denmisɛnninw de fana bɛ ka taa ɲininka han minnu bɛ bɔlɔlɔ kan an b'u fana fo o wulikajɔ ni cɛsiri la sabula a ka gafe caman bɛ yen
ani an ka segu maakɔrɔw ye min fɔ an ye u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'i taara bi segu n'i sera pelengana fala ye i bɛ kanuba ɲuman ye a ka so sanfɛ c'est pour que k'a yira maaw la k'a fɔ ko démocratie ko ni fɛn ninnu segu kɔni ye nin dɔ kɛ nin bɛɛ la nka n'i ko lewura de segu ngolo bitɔn da olu de bɛ fɔ mɔgɔ ye nka min ye ninnu ye gɔyin tɔ ma hali bitɔn yɛrɛ kɔfɛ bitɔn denw fana sigira fala ye yanni tɔnɲɔgɔn ka fanga minɛ olu la olu fana sigira denkɔrɔ ninnu bɛ fanga kɛ mais mɔgɔw to olu dɔn u bɛ belebeleba ninnu de dɔn segu tariku la n'ala sɔnna ma an na to ka a dɔw fɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya segu yɛrɛ ye min ye segu ti ten segu ye dɛ segu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mali ale yɛrɛ tariku ni mali ko la sisan kɔkan kibaruyaw la fala ye burkinakaw olu ka minisiri ɲɛma n'o ye Ritanba Jean Emmanuel Ouédraogo ye ale taara u ka dugunicinin dɔ la n'o ye pabrikaw fɛ yen u ka panneau solaire kilowati mega 50 u y'o dilan k'o ban pewu ale taara o kurumo karili kɛ a kɛ kun ye saw ka sonabɛli ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kalo 3 kɔnɔna na sefa wari miliyari 18 o de donna yɔrɔ in na wa kurumo karila ka ban pewu a na dɔ fara u ka kuran ale fanga ka Burkina ale kɔnɔna na CEDEAO maaw y'a yira sa ko ni AES ka kuma ɲɔgɔnya bɛna na sinsin Mali Burkina Niger o de la sa min ye jamanakuntigi ninnu ye u y'a laɲini u ka lajɛ senfɛ Sierra Leone kaw fɛ yen maa mafalen min taara sa n'o kun ye Laginɛ premier ministre kɔrɔ ye Lansana Kuyate ko ka dɔ fara ale ka fanga kan hali bi cogoya min na a bɛ se ka sigiɲɔgɔnya ɲuman ale ni balimaya ɲuman k'i da ɲuman don Mali Burkina Niger olu cɛla la min ye o kɛnɛ in fana ka ye fala ye commission CEDEAO o fana sigira o dira Senegalikaw olu ma min ye CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaayaba yɛrɛ sa n'o o ye a présidenta yɛrɛ ye o dira fana Senegalikaw ma Basiru Diomaye Diakhar Faye ale de b'o o ko kunna bibi na min ye CEDEAO tɔgɔ la CEDEAO lajɛ min fana kelen filɛ nin ye Sierra Leone fala ye a y'a to CEDEAO ɲɛmaw u y'a yira sa k'a fɔ k'o ka kɛ CEDEAO ye CEDEAO min bɛ jamanadenw gɛrɛ ɲɔgɔn na nka min ye Laginɛ jamanakuntigi ye a y'u tɛntɛgɛlɛma ye kosɛbɛ dɛ Dunbiya a ye CEDEAO maaw jalaki kosɛbɛ ka kɛ ni ko caman ye ko kuma tɛ u ka sariyaw ta cogo n'u ka kow kɛcogo la a ye kuma ta kɛnɛ kan sabula Laginɛ sisan ale ka ɲanginiw bɛɛ lajɛlen wulilen ka bɔ a kan n'an bɔra CEDEAO la Union africaine ɲɛma n'o ye commission président ye Mahmoud Ali Yusuf bingali min kɛra Mali kan ale ni Niger kan a y'olu sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Union africaine n'o ye farafinna ka kɛlɛya tɔnba ye k'a b'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana fila ma ani cɛncɛnfoka jamanaw olu minnu bɛ ka Bamajawale n'u ka wale kɛlɛli kɛ bi na Faransikaw fɛ yen u ka wasabulon maaw y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin o denmisɛnnin n'i si ma san 15 sɔrɔ i tɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye nanzara jamanaw fɛ yen jamana ka se ka nin kɛ nin ɲɛna han nin ka ɲi yɛrɛ de fala i b'a dɔn a nafa fɔlɔ dɔn a bɛ denmisɛnninw kisi bana de ma ɲɛ bɛ telefɔni na telefɔni ma ɲi dɛ u y'o de fɔ ko yaasa denmisɛnninw ka kɛnɛya ka sinsin k'u to funanŋɛniya la tant que u ma san 15 tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛla o kɔnnen u la min ye Faransikaw ye u ye nin baara in kɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ la sa min ye dɛmɛbaajɛkulu ye ka taa fara maa minnu kan sa n'olu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanaw ma hinɛko ta nasira fɛ u ko ko maa caman fagara dɛ min ye 100 sara la 37 kɔni ko o maa kɔni kalo 6 laban in na ko o fatura jamana in ka kɛlɛ la maa 1396 ko o ye dugudenw ye a la maa min joginna sa bɛ taa se maa 7978 ma olu b'a fɛ sa dɛmɛ ka se ka to ka d'u ma n'o ye commissariat des droits de l'homme maaw ye ni olu ka bataki ye Iran y'a yira sa ko kunungo ko Américains ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye yɔrɔ mafalenw y'u bolo u ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ golfe kɔnɔna na k'u y'olu caman ba de bɛ dasi ko wa ko nin ye kangarida ye k'a ye ka ɲɛsin Américains ma ko sabula se b'u ye ka se ka nin ɲɔgɔnna kɛ Américains fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran kɔni ka yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ Iran yɛrɛ ni kan ko bɛna gosili ta ka ɲɛsin olu ma don nataw la Trump ko nin ko in ko a ma ban wa min ye jɔrɔna min bɛ bɛɛ lajɛlen na bi o ye k'a fɔ sa Yemenikaw ka Hutu olu sɛgɛnna don kɛlɛ in na ka fara min ye Iran kan k'ale dɛmɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna na Ngilɛw fɛ yen u ka premier ministre kura ale na kan ka di TVA n'o o ye farankan min bɛ u ka kuranko kan ale y'o wuli ka bɔ yen pewu ko yaasa sɔnɔgɔya ka se ka kɛ u ye cogo min ye Andy Burman ye ale de bilara u ka premier ministre kɔrɔ ye nɔ na bi na ale kɔni ye baara ta kabini ntɛnɛn a donkan a ko ka TVA kɔni bɔ kuran sarali ka u fɛ yen yaasa gaw ni dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma tɛ ni funteniba lahaw ta min bɛ sen na tunkarajɛw ka kibaruya la maa 114 o de tora ji la Mauritanienkaw fɛ olu kun bɔra sa k'u b'u kunda nanzaralakaw ka jamana kan Mauritanie maa minnu bɛ yen n'olu bɛ
kwa ji kɔlɔsili baaraw kɛ olu ye kibaruya di kunungo kɛrɛnkɛrɛnna jɛkulu ma jɛkulu min sigilen don jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la minnu b'u u sigiyɔrɔ bila olu b'olu ka kow ɲɛnabɔli kunna maa 144 bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen farafinna ka ye farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ fala ye an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Mali Burkina ani Niger olu coupe du monde finale hukumu kɔnɔna na u ni kafu ɲɛmaaba n'o o ye Mustapha ye u ni ale kuma ɲɔgɔnyara min ye Patrice Mustapha ye n'ale ye kafu président ye kalo tile 18 u y'a yira la k'a fɔ Mali Burkina Niger olu b'a fɛ ka Coupe d'Afrique san 2032 labɛn baaraw kɛ min ye kafu ɲɛmaa ye fala ye a ko nin ye miirina ɲumanba ye ko kafu kɔni min bɛ sɔnni ma han ko nin ka ɲi kosɛbɛ jamana saba k'a fɔ k'u bɛ se ka baara in kɛ bi o la sa sɛbɛn dɔ bɔra sa k'a ci bɛɛ lajɛlen ma min ye Niger ye ale ministre ale fédération ɲɛmaa ko ye nun donbaa ye ale de n'o ye Feni Futi ye ka taa se Mali ani Burkina ni Niger ma fala ye min ye fédération saba bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ɲɛna Patrice Motsepe ko sɛbɛn in ka ɲi wa k'a bɛ se ka kɛ fana ko sabula a b'a to jamana saba in u jɔyɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la an ka jamana kɔnɔna na a bɛ se ka sinsin cogo min fala ye min ye jamana saba in na ye san 1998 Burkina ale ye Coupe d'Afrique labɛn kɛ san 2002 Mali ye CAN 2002 kɛ Niger kɔni ye denmisɛnninw ta labɛn nka min ye maakɔrɔbaw ta ye Niger ma o Coupe d'Afrique labɛn fɔlɔ nin na kɛ sababu ye olu ka se k'a kɛ k'a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa don nataw de bɛna na o jira an na fala ye bɛɛ lajɛlen wele don Badalabugu kari nata ye denmisɛnnin minnu bɛ Badalabugukaw fɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bras de fer kɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko Badala force maaw ko wele bila bɛɛ ma ni Ala sɔnna ma min ye sibiri nata ye kari de don kari kalo tile 26 bɛɛ lajɛlen wele don u ye min fɔ Burasco n'a ka mɔgɔw an ka jɛ ka u lamɛn bɛɛ lajɛlen welelen don le 26 bras de fer belebeleba b'an bolo le bras de fer belebeleba sigitɔ b'an bolo le 26 de don donc a ka ne de sisan kali ka bɔ Zara force la Badalabugukaw ka cɛbaw donc bras de fer belebeleba b'an bolo le 26 Lisibote Banio Dala donc bɛɛ lajɛlen welelen don bras de fer kanukɛla bɛɛ lajɛlen welelen don ka daminɛ C1 fo C6 bɛɛ welelen don u ka na an ka nin ko ɲɛnama ne de yɛrɛ tɛntigi ka bɔ Zara force la 5 fɛn fɛn si bɔ a kɔnɔ ka se yan nɔ n ka foli b'aw bɛɛ a diyara n ye trop le 26 bras de fer belebeleba labɛnnen b'an bolo Banio Lisibote Dala bon ni bras de fer ne tɛ taa tɔgɔ foyi la nin kupu la bon nin kupu in bɛ to Badalabugu fɛn fɛn ko kunun na o tɛ se ka bin kini don ni fɛn fɛn y'a wuli o bɛ mun na walayi o ye sɛbɛn yɛrɛ yɛrɛ parce que aw yɛrɛ bɛ ka siran cogo min na ne yɛrɛ tɛ ka faamuyali sɔrɔ nin na est ce que aw tɛ ka siran colonel ɲɛ parce que fɔlɔ ta la colonel nana mun kɛ o ma dogo mɔgɔ si la colonel Badalabugukaw nana u bɛ ka kuma i k'u lamɛn k'aw ka na an mago b'aw la yan a ye na non an tɛ ka siran colonel ɲɛ colonel ka haine bɛ ne la colonel tɛ hali wuzo n'a dalamadu dɔrɔn an na ni wuzo yɛrɛ y'a fɛ a ka d'an ye commune ka daminɛ commune 1 fo commune 6 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ le 26 a ko tɛ kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ le 26 ne welelen don ka daminɛ Ɲarela ka daminɛ Bagaraji ka daminɛ Kɛnsamugu ka daminɛ Torokɔrɔ ka daminɛ Badalabugu ka daminɛ Sotiba ka daminɛ Kalaba bɛɛ welelen don Bobloxi ka bitigida la Badalabugu n'i nana dɔrɔn i bɛ se suguda la n'i ko Bobloxi ka bitigida bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn Mamala yo Baruri Gami yo cɛ o cɛ k'i bɛ se ka an dɛmɛ nin ko la an kɛlen don ka bɛɛ wele denmisɛnnin tolon de don bɛɛ ka na an ka tolon kɛ a kun ka cɛ hɛrɛ la bɛɛ folen don wa an bɛ bonya ɲini bɛɛ fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ quartier bɛɛ ka bonya b'an yɔrɔ Badalabugukaw kɔni kupu de bɛna da k'a tɛ taa dɛ a tɛ taa yɔrɔ si 5 a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ to yan ka daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan le 26 ni Ala sɔnna wara dɔ tɛ ɲɔnkari Badalabugu kɔnɔ tuguni o y'o bannen colonel i kana siran dɛ Sɛsɛngi Kali bɛ yan Sɛsɛngi Mele bɛ yan Sɛsɛngi Eretetin bɛ yan mais bi kɔfɛ cɛ tɛna kubu ta Badalabugu o banna pewu Sɛsɛngi don wa an bɛ foli di Burasco de Badala ma bon k'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna an bɛ kɛnɛ in sanfɛla la nin laɲini de kun ɲininen don bɛɛ fɛ nin weleli pour que an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan cogo min na ka nin interview kɛ bi
pour que k'a yira bɛɛ la ko le 26 si kana to so bɛɛ lajɛlen k'i sen b'i kɔrɔ kɔnɔ commune 5 bɛɛ k'a daminɛ commune 1 fo commune 6 k'a daminɛ quartier Mali tɔrɔkɔrɔ Sabalbugu Jigɔrɔni Balabugukaw ko weleda bɛ bɛɛ ye donc mɔgɔ mɔgɔ bi inscrit o ka boli ka na k'i inscrit joona k'i tɔgɔ sɛbɛn n'i bɛ se ka n'a ta n'a ye n'i y'a ta i ka taa n'a ye Balabugukaw an ka kopu tɛ bɔ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Ayiwa Balabugukaw ko k'u ka kupu tɛ bɔ bras de fer n'Ala sɔnna ma sibiri nata don kari nata don Balabugukaw fɛ yen ni min mana bɔ a la an na o da o tulo kan nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la Jalafara maire Seydou Sako k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a kanubaw n'a lafasabaw ni Jalafara bɛɛ lajɛlen Sadiola kɔnɔna na Siriman Bacili monsieur le maire an b'a fana fɔ ka Thierno Umar Asi Jalo fɔ le jeune monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma Amadou Gassama min ye bayibaye maire du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso ka taa se Douanza député ma Ilias Guro Jaba Sidibe a n'a ka denbaya bolikaw fɛ yen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ min ye Mahamadou Balo ye États-Unis Georgia an b'a fana fɔ Atlantakaw fɛ yen Mata Wulare k'ale fana fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Seydou Dia ye k'an ka foli bɛ s'a fana ma bi na Fala ye Malien bɛ États-Unis dɛ Malien bɛ États-Unis an b'u bɛɛ fɔ Malien bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'u bɛɛ fɔ Espagne kaw an b'olu fɔ olu bɛ fête la fɔlɔ olu ɲinɛnen don an kɔ u bɛ fête la fɔlɔ yan'u ka tila fête la o ni Yamal ninnu bɛ dɔn ne ko Yamal dɔgɔnin a ti ballon da nka kupubaw b'a bolo dɛ nka k'u ma sɔn ka coupe du monde d'a ma dɛ k'a k'a jɔ a kɛrɛfɛ a kana a bolo maga a la ja bɛɛ bolo tɛ maga coupe du monde na Fala ye ko n'a bɔra ballon tannaw dɔrɔn aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ